Suba bela jele malin cɛ ni muso denmisɛn ale ni mabakɔrɔ aw ye aw bisimila Tamtam TV jabaranin kan aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na bakɔrɔba minnu bɛ an bolo bi ni o bɛna walawala ko da aw kulo ka o la kumaba dɔw o filɛ k'a fɔ ko ne kɛra fara ɲɔgɔn kan ba ye ka kɛ ni gɛlɛya minnu ni gɛrɛntɛ minnu ni olu talen bɛ Union Européenne fɛ ka o ɲɛsin AES jamanaw ma k'a fɔ ko AES jamana kɔnɔdenw bɔra Mali Burkina fo ka taa se Niger ma ka na ka kuma kɛ o ka Bamako faba kɔnɔ an bɛna an da don min kunnafoniya na ko walawala ko da aw kulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko viɲɛ tɛ minnu ni olu bɛ taa ka don an ka motow ale ni mɔbiliw la ko a nafa ye jumɛn ye a wariw olu bɛ taa min a bɛ kɛ mun ni mun ye walasa ka ɲɛdɔnni kɛ o kow la an bɛna o kunnafoniyaw ta ko walawala k'o da aw kulo kan ka kɛ ni a dɔnbagaw olu ka lasew ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni Moyen-Orient ale gɛlɛyaw ye o kɛra sababu ye ni fɛn min kɔni ye minɛnw olu sɔngɔ o gɛlɛya bɛ kosɛbɛ bi Mali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ faba kɔnɔ ni o dɔw bɛ tali kɛ telefɔni minɛnw fo ka taa se fɛn min kɔni ye tajiko gɛlɛyaw olu ma an bɛna an da don min kɔnɔ kumaw na ko walawala ko da aw kulo ka bakurubaya la ninnu de bɛ an bolo kɔrɔ bi aw ye aw dan ka se Bamako an ka faba kɔnɔna na k'a fɔ ko AES jamana kɔnɔdenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jabalaba la anw fɛ yan nɔ ni o ye AES ka siège ye Bamako faba kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ Burkinakaw fo ka taa se Nigériens ka fara Maliens olu kan u farala ɲɔgɔn kan ka na fɛn min kɔni ye kumakun ta ka o kɛ ka lase kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fara ɲɔgɔn kan ale hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni gɛlɛyaw ye minnu ni olu bɔra Union Européenne ale yɔrɔ la ka kɛ ni fɛn min kɔni ye tɛgɛdi ɲɔgɔnma jamana baara mun ni olu kan ka kɛ AES jamanaw olu fɛ ko olu na o laɲini n'o sugandiliw kɛ AES jamanaw olu nɔna ka se ka fɛn min kɔni ye ale bi hakilina wɛrɛw ni ka olu sɔrɔ o ko bunako kan an ka jɛni ka a ɲamada Zumana Jalo ale ye mun sɔrɔ Tamtam TV jabaranin ale tɔgɔya la jama bɔra fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na min ye kana wele kan min yɛrɛ kɔni dara ka se ka o jaabi yɔrɔ min n'a bɛ wele ko place de l'AES i bɛna ye n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ an ka min ye marabolo bɛɛ lajɛlen ka taa se Niger jamana ma a ka ja Burkina yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma i bɛna ye AES ka denw olu kɔni bɔra kana wele jaabi wele min ni a b'a yira k'a fɔ nanzaraw ye kuntilenna ni hakilina min ta ko o de ye kana bin Niger jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan u ko a tɛ kɛ bi a tɛ kɛ sini kɛnɛ in a tun bɛ maa min ka ɲɛmaaya kɔrɔ o de ye Bubakar Amadu Ture wa i b'a ye k'a fɔ maaba caman o kɔni o tun bɛ kɛnɛ yɛrɛ fɛnɛ kan min ye Conseil national de transition o maa tun bɛ ka taa se an ka laadala dugutigiw ma ani sifinnakaw olu yɛrɛ kɔni ka représentant fo ka taa bila société civile o de kɔni fɛnɛ la wa i b'a ye k'a fɔ kuma ninnu kɔni dara ɲɔgɔn kan wa kumakan ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ye kelen ye o de ye ka min ye AES wa ka ale yɛrɛ lafasacogo yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na mun yɛrɛ ye ne ko ta malidenw fɛ parce que ni kelen ni meeting ɲɔgɔnna tun bɛ kɛ waati minnu na waati tɛmɛnenw na wari de bɛ di mɔgɔw ma an ka bɔ ka taa fo an b'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna jɔjɔ de bɛ ka di mais bi mɔgɔw bɛ bɔ jamana yɛrɛ kanu kosɔn ka taa kɛnɛw kan o tɛ ka wari réclamer o tɛ wari kura an tɛ nafolo kura an ko an ka jamana de bi jamana bɛ yɔrɔ min na ko bi faut que an ka nafolo ko bila kɔfɛ an ka jamana jɔ fɔlɔ ni jamana jɔra an bɛɛ ka nafa de b'o o kɔnɔ a Niger o fɛn diyara n ye ka dama tɛmɛ aw y'a yira n na vraiment an ka balimaya galon tɛ an bɛ ɲɔgɔn fɛ su bɛ tile vraiment a fɛ an t'a dɔn an b'o fo dan t'a foli la quoi bon ne t'a dɔn ne bɛ mun fɔ ka fara kan parce que dugutigiw y'a bɛɛ fɔ chef coutumiers y'a bɛɛ fɔ u y'a bɛɛ fɔ balimaya tɛ tɛmɛ nin kan vraiment AES an bɛ se ka mun kɛ an bɛ Ala fo k'a barikada an ka union tɛ nkalon union ye vraiment aw y'a yira n na an ka union tɛ nkalon union ye. An bɛ Niger kɔ an bɛ Niger kɔ u ka nin souveraineté kɛlɛ in na an bɛ Niger kɔ pour dire non à l'ingérence extérieure dans les affaires intérieures du Niger. Donc o de ye an se yan wulada in na. nka min ye kɛnɛ in kɔni ye i b'a ye a kuncɛcogo o fɛnɛ o kɔni ɲana bari o kɛra ni an ka seko ni an ka dɔnko tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye fo ka taa bila min ye an ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw olu fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan ni o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya senna dolanci la olu fɛnɛ ye u bila u fila ni dɛbɛ yɛrɛ olu fɛnɛ ye u bila u fila u ni dɛbɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ka bɔ yen min ye faraɲɔgɔnkan yɛrɛ kɔni dɔrɔn na wa jama bɔli min yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra o bɛ a yira k'a fɔ jamanadenw u kalikan de don walima AES ka don u kalikan de don wa min ye olu ka yɛrɛma hɔrɔnya ye ani ka sigi yɛrɛma ka k'i yɛrɛ kɔni ta ye wa foyi den kelen tɛna don olu n'o cɛ
an ka fintigilakaw ka kunnafoni di sira min be yen nɔ ni an ko a ma ko diripa olu kɔni ye lase kɛ ka kɛ ni bi tɛnɛ ni o bɛ bɛn marisi kalo tile 30 san 2026 min tara ka o kɛ bamakɔ faba kɔnɔna na u yɛrɛ ka jabalaba la ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye o kunnafoniya lase tara ka o kɛ ni mali kunnafonidilaw olu de ye o hukumu kɔnɔna na k'a fɔ ko kumakun o tara ka o kɛ min ye o de ye an bɛ wagati min na iko bi jamana yɛrɛ lakana a bɛ bunakun jumɛn kan ale ni kunnafoni jantigita minnu ni olu bɛ bolila bɔlɔlɔ siraw kan min ni o b'a yira k'a fɔ ko banbagaci maa caman ko olu bilalen bɛ nin wagati kofɔlen in na fɛn min kɔni o kunnafoni jatigitanw ye ka bɔ k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ tiɲɛ kuma ye k'a yira k'a fɔ walasa fɛn min kɔni ye hakilina tɔw k'a sɔrɔ o ko nasiraw fɛ an ka jɛ k'a ɲɛmada an ka kunnafonidilaw ye mun sɔrɔ ka o da aw tulo kan. A ŋununŋununkan kɔni cayara an ka jamana kɔnɔna la jamanaden caman bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni tora u ma fɛn faamuya nka u kɔni u bɛɛ lajɛlen n'u kɔnɔta tora u kɔnɔ wa min bɛ tali kɛ banbaciw olu ka kɛwale ani min ye kumakan min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ wa ni o de ye banbaci dɔw kan bilali ye a kuma kɔni a cayara maaw da kɔnɔ o kama wa an ka finitigilakaw olu ka cakɛda min bɛ yen n'ale fana ka baara bɛnnen bɛ kunnafonidi ma ni o ye direction de l'information et des relations publiques des armées n'a bɛ wele ko DIRPA ale kɔni ye wele da kɛ ka se ka ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni fana kɛ ɲɛfɔli min ni o bɛ tali kɛ kumakan minnu tun bɛ diɲɛ donna sirakɔrɔ n'o ye réseau kan sanfɛlaw ye wa a ye maaw yɛrɛ kɔni guwan i kamana yɛrɛ kɔni fana la kuma in kɔni bɛɛ ye ŋunuŋunukan ye i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ wa DIRPA maa ɲɛma ni o de ye Sulemani Danbele a ka kuma yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ o bɛɛ lajɛlen na a ye a yira k'a fɔ a bi tiɲɛ tɛ a sini tiɲɛ tɛ min de ye ko Mali ye banbaci dɔw labila min b'a to anw na se ka karibiran o yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na. Bi bi in na an bɛ jatigɛwale kɛlɛ la mais bi bi in na an bɛ kɛlɛ wɛrɛ la mun vraiment an bɛna f'aw ɲɛna bi an bɛ terrorisme kibaruya jatigɛwale kɛnɛ de kan bi bi in na o jatigɛwale kibaruya jatigɛwale ni n b'a fɔ terrorisme médiatique o ɲɔ ɲɛnen bɛ an ka jamana in contrôle la kosɛbɛ an b'o fɔ mun na n'a hakili b'a la dɔgɔkun tɛmɛnen ani dɔgɔkun jan tɛmɛnen i bɛ taa sɔrɔ jamana caman n'o ye an tɛna tɔgɔ fɔ kɛ olu ka kunnafonidilaw u wulila k'u jɔ ko Mali ɲɛmɔgɔw u ye jatigɛwale mɔgɔ 100 u y'o bɔnsɔn bila pour que maliyɛnw bɛ se ka u ka approvisionnement sɔrɔ cogo min na tajiko la nkalon tɛmɛnen t'a kan nin bɛɛ ye pour que ka jamanadenw hakili bila hamham na nin bɛɛ ye pour que ka jamanadenw hakili tiɲɛ nin bɛɛ ye pour que jamanadenw kana se ka da u ka armée la mais u kana se ka da u ka jamana ɲɛmɔgɔw la cogo min na o faamuyali kelen an y'o sɔrɔ k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na n'o ye weekend tɛmɛnen ye jatigɛwale mɔgɔw u bɔla mɔgɔ 100 na ka na fɔ mɔgɔ 200 la ko Mali ɲɛmɔgɔw y'olu bila foyi tɛ nkalon kɔ foyi tɛ ka hakiliw tiɲɛ foyi tɛ ka gɛlɛya don an ni armée cɛ foyi tɛ ka gɛlɛya don an n'aw ka ɲɛmɔgɔw cɛ donc o terrorisme médiatique nin o ɲɛɲɔnen de kosɛbɛ médias internationaux dɔw bolo minnu ka taabolo tɛ foyi ye u bɛ se ka dangari kɛ Mali la cogo min u bɛ se ka dangari kɛ Mali ɲɛmɔgɔw la cogo min u bɛ se ka dangari kɛ Mali golomasiri tabagaw la cogo min na parce que a b'a dɔn a bɛ san 3 san 4 bɔ depuis force minnu tun bɛ bɔla diɲɛ fan bɛɛ ka na anw bara n'an k'u ma a' ye taa an yɛrɛ b'an ka wara minɛ an yɛrɛ b'an ka kɛlɛ kɛ an yɛrɛ bɛ jatigɛwale ninnu kɛlɛ an ka dugu la dépôt de kɛla a y'a kɔlɔsi k'a fɔ a bɛ fɔ mun ma monter en puissance n'o o kɔlɔsila an ka force de défense et de sécurité mɔgɔw fɛ n'o de kɔlɔsila an ka golomatigi mɔgɔw fɛ donc nin baara bɛɛ ye pour que k'o don nɔgɔ la pour que o kana se ka ɲɛ sɔrɔ pour que ka tɔgɔ tiɲɛ se Mali ɲɛmɔgɔw ma pour que ka tɔgɔ tiɲɛ se Mali soldats ma. Ka kuma ninnu kɔni fɛnɛ la a ye a yira k'a fɔ min ye kumakan minnu kɔni bɔra a kɔnɔ ayiwa kuma n'o ye jɔsen foyi tɛ a kuma ninnu bɛɛ la nka kuma ninnu si la an b'a fɔ ten nka a bɔra nanzaraw olu ka kunnafonidiso de fɛ min ye ka se ka hakili wasi ko o nati anw dusukun ani anw hakili yɛrɛ kɔni fɛnɛ la nka min bɛ tali kɛ ni kunnafoni yɛrɛ kɔni bɔlen kɔfɛ ayiwa o kɛnɛ kelen kan min ye DIRPA maa ɲɛmaa ye finitigilakaw olu bɛ baara min na kɛlɛdagaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la wa ni o bɛ tali kɛ lakana yɛrɛ kɔni sabatili la a y'i da don o la
a ye a yira k'a fɔ baara min kɔni bɛ ka kɛ terrain kan kɔnɔdimi tɛ nka ɲɛdimi de kɔni fɛnɛ don wa min ye ni kunnafonidi kɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye a ko nin de ye tabiya ye nin de ye taabolo yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min b'a to jamanadenw olu ka jamana marabaw olu na bɔ ɲɔgɔn kalama wa min b'a to olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ na da ɲɔgɔn na nka min fɛnɛ don o de ye ka jaabi di kunnafoni minnu ni olu b'a la ka yaala bɔlɔlɔ sanfɛ minnu tɛ kunnafoni jɔlen ye kunnafoni jatigitɔnw ka se ka ɲɛfɔli kɛ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la jamana ale ka lakana o taasira mais bi in na taabolo y'a jira hali ni o ma ban pewu pewu basigi donn'o la dɔɔni dɔɔni a ka finitigilakaw a ka golomasiri mɔgɔw u bɛ ka baara kɛ su ni tile walasa jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min jamanadenw bɛ se ka taji sɔrɔ u bɛ se k'u ka taa ni ka seginw kɛ cogo min na n'an b'a lajɛ lakana taabolo kan bi in na an bɛ se k'a fɔ alihamudulilayi a ka fisa ka tɛmɛ kuma caman kan o alihamudulilayi an bɛ se k'o fɔ bi in na parce que jatigɛwale mɔgɔw u b'a ɲini ka tiɲɛni don an kunna cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ a ka golomasiri mɔgɔw olu jɔlen bɛ u sen kan n'u ma se ka mun bali i bɛ taa sɔrɔ n'u jatigɛwale mɔgɔw ye jatigɛwale mun ta ka se a kɛla jamanadenw ma a kɛla an ka golomasiri mɔgɔw ma i bɛ taa sɔrɔ an ka force de défense et de sécurité u bɛ wuli ka jɔ kɛ u bɛ se ka dangari kɛ jatigɛwale mɔgɔ ninnu na cogo min na san o san wagati o bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka o ta ka o bɛn moto ale ni viento o contrôle olu wagatiw ma an b'a fɔ ko nin ye o wagati kɔni selen ye o kama wulikajɔ belebele o talen bɛ ni ka o kɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni vienti ninnu ye ko u tali a bɛ se ka kɛ sɔrɔ siraba ye min bɛ lafiya kɛ an ka collectivité territoriale maaw ye o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ fɛn min kɔni vienti ninnu tali kɔfɛ k'a nɔrɔ mobiliw la walima ka a ta an ka motow la k'a fɔ tiɲɛ jumɛn o de bɛ vienti ninnu tali o kɔfɛ sɔrɔ ale nasiraw olu fɛ o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ wari minnu ni olu bɛ sara o nafolo kasabi u bɛ taa min u bɛ don cogo di an ka sigidaw olu sanuyali ni olu baaraw ni an ka sigidaw yakubayali na a yiriwayali bunakun kan o hukumu kɔnɔna na walasa ka ɲɛfɔli kɛ ka faamuyali ni ka o sɔrɔ a la Tamtam TV jabarani kunnafonidilaw olu wulila ni o bɛ tali kɛ Mohamed Keita fo ka taa se Musa Dambele ma ka taa se maa minnu ni olu bɛ an ɲɛdɔn olu jara ka lase min kɛ an ka ɲɛmada o fɛ san o san bolimafɛntigiw olu bɛ sɛbɛn min ta an ka mairie la ni o dɔ ye vienti ye wa ka kɛɲɛ ni moto ye a ka jan ni mobili yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye a ko o vienti tali nin ye nafasɔrɔ siraba de ye an ka mairie olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ko san o san i b'a ye k'a fɔ jamanadenw kɔni bɛ o vienti tali min kɛ o de bɛ kɛ sababu ye ayiwa jamana mairie olu yɛrɛ kɔni bɛ baara camanw boloda ni ka baara camanw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ayiwa ni o sɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye i b'a ye yaasa ka se ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen kalama an ka lasigidenw nana commune 1 mairie yɛrɛ kɔni fɛnɛ la wa n'u ye ɲininkali yɛrɛ kɔni kɛ maa min na o de ye maire ka danga naaninan yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ale y'i da don vienti a nafa ye min ye ka se an ka mairie olu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma bon vienti tali moto ni mobile la a bɛ nafa min na se a nafa tɛ fɔ ka ban parce que vienti yɛrɛ wari ye wari min ye wari garantilen de don parce que a bɛ taa état ka kɛsi de la directement o de kama vienti n'a taara a b'a to wari bɛ don kɛsi kɔnɔ jamana bɛ baara e maa min fana bɛ vienti ta i b'i kɛ fasoden ɲumanya yira an b'o de ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ mobili bɛ min bolo moto bɛ min bolo moto sen fila o sen saba o bɛɛ ka t'i ka vienti ta ka fasoden ɲumanya yira ka wari don jamana kɛsu kɔnɔ o wari de bɛ kɛ ka goudron da o de bɛ kɛ ka kuranko dilan o de bɛ kɛ ka worobinɛko dilan o de bɛ kɛ ka siraw dilan pour que an ka se ka boli librement bɛɛ y'i ka vienti ta pour que an ka se ka lafiya ka kɛ ni moyenoriya ale gɛlɛyaw ye k'a fɔ ko o kɔlɔlɔ o bɛ ka se anw ma yan nɔ Mali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o dɔw bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye gɛlɛya ye an ka sɔngɔko olu la minɛnw olu kɔni sɔngɔ olu kɛn bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ nin wagati kofɔlen na Bamakɔ faba kɔnɔ an ka feerekɛlaw ale ni sannikɛlaw olu yɛrɛ fɛnɛ ma ni o dɔw bɛ tali kɛ an ka telefɔni minɛnw olu la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin wagati kofɔlen na telefɔni kɔni ale ye fɛn ye Mali kɔnɔna na min ni a bɛ labaara kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna
na ka yira k'a fɔ ko olu mina ninnu sɔngɔ kɔni o gɛlɛya bɛ kosɛbɛ ale ni mina ninnu donni ani u lasɔrɔli o kɛn bɛ gɛlɛya belebeleba ye anw ka jagokɛlabaw olu ma hani wagati kofɔlenw na minnu ka mina bi bɔ kɔfɛ ni ka don jamana kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye tajiko gɛlɛya ye o bɛ anw fɛ yan nɔ ni wagati kofɔlen na n'i y'a ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ye k'a fɔ taji ale sɔrɔli o gɛlɛya bɛ ka sababuya kɛ degun ale ni gɛlɛya bɛ Moyen-Orient ale kɔnɔna na ni wagati kofɔlen na o kɛra sababu ye fɛn min kɔni taji sɔngɔ ye ale kɔni yɛlɛnna kosɛbɛ anw fɛ yan nɔ an bɛna an da don o kow la ka o tɔ yakubaya ka o da aw tulo kan ni jamana kɔnɔdenw ka hakilina ye mun baaraw ni o bɔra an ka kunnafoni di la Zumana Jalo ale ni Fatumata Sila olu yɔrɔ la telefɔni feere sugu min bɛ an fɛ yen ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Malitel da ye i b'a ye k'a fɔ k'u tɛ i na komi u cogoya kɔrɔ a bɛ dɔgɔkun damadɔ kɔni bɔ min ye an ka telefɔni feerelaw ye u y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ u ka feere kɔni fɛnɛ la o de ye telefɔni sɔrɔli wa i bɛna ye k'a fɔ o min n'o bɛ kɛ siga foyi t'a la maa caman ye a jira k'a fɔ kɛlɛjugu min ni o bɛ Moyen-Orient k'a da o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun ko o de bɛ ka na ni gɛlɛya yɛrɛ kɔni caman ye telefɔni fo ka taa se min ye a nagakɔrɔminɛw bɛɛ lajɛlen ma a maɲɔgɔnlɔnw an b'a fɔ ten olu bɛɛ lajɛlen a tɛ ka sɔrɔ bilen walima n'a bɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ sɔngɔ gɛlɛnma de kɔni fɛnɛ la i b'a ye k'a fɔ o min ni o yɛrɛ kɔni b'a la ka kɛ i b'a ye telefɔni feerelaw y'a jira k'a fɔ a sɔngɔ gɛlɛya bɛ ko caman na n'o ye tajiko ye fo ka taa bila min ye doni tali ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka na bila yɔrɔ dɔ la wa i b'a ye k'a fɔ min ye kilo ye o fɛnɛ b'a la ka gɛlɛya i b'a ye k'a fɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen de faralen ɲɔgɔn kan n'i ko k'i bɛ kuma a b'a la ka gɛlɛya yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ o min n'o bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ diɲɛ jamanabaw kɔnɔ ayiwa a nɔ bɛ ka ye anw ka sugu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la bi an bɛ waati min na min ye telefɔni minɛw o sɔrɔli gɛlɛya kɔni ye min ye telefɔni feerelaw ye olu kɔni fɛnɛ ye a gɛlɛya k'a bɛɛ lajɛlen ta k'a bin min ye client olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun o de bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye sanni ani feere a bɛna gɛlɛyaba yɛrɛ kɔni fɛnɛ don a la a bɛ diya ye min ye min y'an ka feerekɛlaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye olu ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ min b'a to ayiwa u ka client olu fɛnɛ na se ka ɲɔgɔn faamuya u ka sanni ni feere kɔnɔna la cogoya min na bi min ye hakili wasi bɛ yen nɔ fo ka taa se sɔngɔ gɛlɛyali yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ayiwa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ munumunu salo la feerew olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ olu ka duwawu don de ye kow bɛɛ lajɛlen ka sigi o cogoya kɔrɔ la min b'a to olu na feere fɛnɛ kɛ lafiya la. En effet, parce que a ye impact négatif caman apporter sur le marché minɛn yɛrɛ sɔrɔli ka gɛlɛn bon hali ni minɛn sɔrɔla minɛn bɛ taa gɛlɛya la a bɛ na gɛlɛya la donc ce qui fait que i b'a ye ni minɛn sera yan nɔ a bɛ di prix minnu na caman farala prix kan donc o gɛlɛya belebeleba b'an da la pour un début a ma nɔgɔn mais client caman bɛ yen parce que fɛn bɛɛ ye ɲɛfɔli de o b'a sɔrɔ prix min na n'u nana n'an y'a f'u ye minɛn prix falenna an b'a f'u ɲɛna ka d'a kan fɛnɛ bɔn ni nin kama falenna déjà dɔ farala poids kan minɛn yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ donc an bɛ minnu sɔrɔ an b'a ta gɛlɛya la bon n'a taara gɛlɛya la obligé a tɛ se ka feere nɔgɔya la i n'a fɔ kɔrɔlen a bɛ kɛ cogo min na souhait kelen mun bɛ yen bɛɛ ka laɲini a tɛ t'o fɛnɛ de k'o ye bɛn dɔrɔn de ye avec la paix entre ces pays là i b'a ye ko caman bɛ nɔgɔya vous voyez non kow sirilen bɛ ɲɔgɔn na a t'i n'a fɔ a tɛ ka kɛ anw ka jamana kan yan mais a gɛlɛya bɛ ka se anw ma donc an ka weleweda ye mun ye bɛɛ ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma a bɛ se ka nɔgɔya an bɛɛ ma cogo min na. bon a bɛ ka gɛlɛya don an ka feere kɛcogoya la dɔɔni parce que kɛlɛ filɛ kɛlɛ tɛ mɔgɔ arranger tiɲɛ yɛrɛ la i m'a faamu bon hali an ka minɛnw nali yɛrɛ bɛ ka gɛlɛya dɔɔni an yɛrɛ ye commande ba de lancer avant ye kɛlɛ in ka na i m'a faamu bon tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka gɛlɛya las'an ma a bɛ ka gɛlɛya las'an ma maliyɛn bɛɛ yɛrɛ b'a kalama i m'a faamu donc an kɔni an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn ala ka ji suma k'a fura ye sinon kɛlɛ tɛ mɔgɔ arranger bɛɛ yɛrɛ ɲɛ b'a la bɛɛ ɲɛ b'a la sinon an ka minɛn tata quantité ka ca trop i m'a faamu bon donc an kɔni bɛ dugawu kɛ ala ka ji suma k'a fura ye dɔrɔn o de y'an se tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka dɔ fara telefɔni prix kan parce que an kun bɛ hali a 17 yɛrɛ di 20 ni dɔɔni de i m'a faamu mais bi bon an yɛrɛ tɛ fɛ k'a di hali gɛlɛyaba yɛrɛ la bon bɛɛ kun ye nɔgɔya ye maliyɛnw ma quoi i m'a faamu bon an bɛ se k'a d'u ma 20 na sinon an kun bɛ k'a di hali o sanfɛ bon gɛlɛyaba ma ɲi quoi hali n'a fɔra ko gɛlɛya bɛ yen aw yɛrɛ bɛ ko dɔw jateminɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ quoi. bon yɔrɔ dɔ la an bɛ se k'a fɔ a kɛlen ka gɛlɛya belebele dɔ la parce que imagine fɔlɔ la an bɛ minɛn san ka na n'a kilo ye 6500 6000 mais maintenant kilo bɛ fɔ 10 000 de la hali a ka da o dɔrɔn ma yɛrɛ o ye gɛlɛya belebeleba dɔ ye en plus mɔgɔ minnu yɛrɛ b'i ka sanni kɛ sur place parfois olu yɛrɛ b'a fɔ non nin waati in na u tɛ se ka bɔ fɔlɔ donc gɛlɛya caman man kan ka ko la quoi a kɛlen don ka dɔ fara kan parce que imagine fɔlɔ la téléphone min na 4000 5000 de mais sisan téléphone kelen min na 15000 de donc forcément dɔ bɛ fara prix kan alors que téléphone tɔnɔ yɛrɛ tɛ tɛmɛ 1000 kan weleweledakan min b'an bolo k'a ɲɛfɔ maliyɛndenw ma an bɛɛ bɛ dugawu kɛ dɔrɔn ala ka diɲɛlatigɛ basigi sinon diɲɛlatigɛ kɛlɛ mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la bi a ka surun i ka jamana na a ma surun i ka jamana na i bɛ se k'i ka problème sɔrɔ o la
ma jɛnatigɛ kɔni an si tɛ taa ɲɔgɔn kɔ bilen quoi. Tiɲɛna a ka gɛlɛyaba de don a la i mina san kɔfɛ pour a kana problème don bon le fait qu'il m'a mot déposit fana la u bɛ se ka dɔ fara a gɛlɛya kan quoi vol tɛ wuli donc a bɛ mettre en ni fɛnw na donc a ma nɔgɔn dɔɔnin quoi surtout sisan bɛɛ bɛ ka paye minɛn ko la an bɛ bitigi yɛrɛ kɛcogo ye minɛn foyi tɛ yen sinon an ye minɛn commandé a ka ca 3 semaines jusqu'à présent an tɛ ka se ka don o gɛlɛya de b'an kan n'o bɔ dɔ fara l'o kan parce que ni vol tɛ ka kɛ i b'a dɔn ni concurrence de dɔ bɛ se ka bɔ minɛn prix la mais tant que minɛn tɛ ka se ka don a tɛ ka feere jago a bɛ ka stocker dɔ bɛ fara prix kan dɔw de bɛ k'an sɛgɛn wagati la o la ka na ni ye mun ye dɔrɔn n'o y'a sɔrɔ vol bɛ se ka pafi bɛ se ka nɔgɔya cogo min na quoi parce que fɔlɔ don o don minɛn bɔ Dubaï ka na mais sisan i bɛ se ka tile 3 tile 4 tile 5 kɛ minɛn tɛ bɔ i m'a dɔn gɛlɛya de b'an kan. Ka kɛ ni samedi don ni o kun bɛ bɛn marisi kalo tile 28 san 2026 Bamakɔ CICB ale kɔnɔna na ka yira k'a fɔ fɛn min kɔni ɲɛnajɛ belebeleba ye o taara ka o kɛ farikolo ɲɛnajɛ nasira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farikolo ɲɛnajɛ min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Hannibal Awards k'a fɔ ko o taara ka o ɲɛnajɛw ni ka olu kɛ ni kun ye a tako fɔlɔnan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye première édition Mali Hannibal Awards mun ni o taara ka o ɲɛmaya di an ka minisiri min ka baara bɛnnen don sifinnakaw ale ni farikolo ɲɛnajɛ ko o nasiraw ma ni o ye Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ale ye ka yira k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na fɛn kɔni tasibila ye olu taara ka o kɛ ale ni jɔnjɔn jolenw ka o ta ka olu di maaw ma minnu ni olu kɛn bɛ siniɲɛsigiw olu ɲɛsigibagaw ye an bɛ don min i ko bi Mali kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye hakilina ye ko o taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ni o bɛ a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni Mali Hannibal kɔni ko fɛn min kɔni seko ale ni dɔn ko o tigilamaw ko olu caman olu bɛ a kɔnɔna na walasa k'a fɔ ko doni a nataw la Mali kɔnɔ hali bi ko Hannibal ale bɛna se ka fanga sɔrɔ faamuyali kɛ o nasira tɔw fɛ an ka jɛni kan an ɲɛmada Mamadu Sanusi ale ni Lasine Sise olu jara ka mun sɔrɔ ni o ye an ka kunnafoni laselaw ye. Kɛnɛ in a sigira ni nisɔndiya belebele ye an ka jama dalajɛsoba min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko Centre International de Conférence de Bamako cɛ ni muso minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ an ka tɛgɛla dolanci min bɛ n'a bɛ wele ko Hannibal o baaraw kɔni kɛ ayiwa u kɔni ye u ka kɛnɛ min ni o bɛ tali kɛ Mali Hannibal Awards la tako fɔlɔ o kɔni o kɛra kɛnɛ in a tun bɛ maa min ka ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni kɔnɔ o de ye an ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ farikolo ɲɛnajɛ ma Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba nka ka a denfaya ka se ka o ta k'o di maa min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma o de ye an ka Hannibal ale yɛrɛ kɔni ɲɛmaaba ni o ye commissaire colonel Sheikh Mamadou Sherifu Tunkara kɛnɛ in kan maaba caman tun bɛ minnu ni olu ye Hannibal o kɛbaw ye an ka Hannibal kɛlɛkɔrɔw min ye a degeli karamɔgɔw ye fo ka taa se a ɲɛmaa kɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ani a ka di maa o maa ye nin bɛɛ lajɛlen ye wele yɛrɛ kɔni jaabi yaasa olu sen bɛ se ka don ni kɛnɛ in kan ka kɛ nisɔndiya kɛnɛ belebeleba ye kɛnɛ in kan i bɛna ye maa caman olu ka kuma tɛmɛlen a kɔni ye maaw la nisɔndiya ka maaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ lasewa o ye dɔ ye jɔn ye kuma min ni a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fédération Malienne de Hannibal de maa ɲɛmaa de fɛ fo ka taa se min ye an ka jamana marabolo minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen olu ka lasigiden min yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ kan a ka ja kɛnɛ in a denbaya tun bɛ maa min yɛrɛ kɔni bolo Aïda Traoré ale kɔni kelen ka kuma ta a ye foli ni waleɲumandɔn kɛ ani baara minnu bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min b'a to Hannibal ale yɛrɛ na se ka don da la cɛw ni muso minnu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ a kɔnɔna la olu yɛrɛ na se ka balo u ka baara la cogoya min. Nin kɛnɛ in kan n ka foli bɛ parrain événement in parrain Mali Hannibal Awards ye n ka foli bɛ invité d'honneur n ka foli bɛ fana mɔgɔ minnu yi farala ɲɔgɔn kan ka ni initiative ɲumanba in ta ka kuma handball féminin kan mais aussi le handball de façon générale parce que ne ye Aïda ye dɔrɔn n b'a fɔ n ko handball féminin de don donc o hukumu kɔnɔna la aw b'a dɔn ko de nisɔndiyalen de don n sewalen don ka na nin kɛnɛ in kan surtout bonya mun taara ka dan kan k'an kɛ marraine ye a diyara n ye wa a bɛnna ma an bɛ se ka mun de fɔ handball kan bi handball ye sport ye min mɛnna dogo la min lakodɔnlen tɛ wa mɔgɔ minnu b'a baara la gɛlɛya caman de b'u kan an bɛ se k'a fɔ Mali sport gɛlɛya bɛ yen mais handball ta bolofa b'a kan donc o de kama bi ni an farala ɲɔgɔn kan ka ni édition ba in organiser ka tila k'a laɲini kɛ k'a fɔ ko san o san ko nin bɛna kɛ hakili la o ye nisɔndiya ko de ye parce que a bɛ sira dɔ de dayɛlɛ o sira fɔlɔ ye jumɛn handball yɛrɛ ye sport min a bɛ fara ɲɔgɔn kan de. I b'a ye k'a fɔ min ye Hannibal kɛra kɔrɔw ye
wa o kɔni olu ka seereyaw bɔlen kɔfɛ min ye ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la donbolo min kɔni ko don n'a bɛ tali kɛ seereya sɛbɛnw na wa o kɔni o dira kɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan an b'a fɔ nin kɛnɛ in ta ko fɔlɔ ni o ye Mali Hannibal Awards ye ale kɔni kɛra min ye kɛnɛ ye kɛnɛ min ni a bɛna se ka kɛ sababu ye ɲɛta ani kunkɔrɔta wa o na se ka di an ka tɛgɛladolaci ma cogoya min na n'o ye Hannibal u y'a yira k'a fɔ nin ye kɛnɛ min sigilen ye a ko don n'a nataw la laɲini kɔni de ye kɛnɛ in ale ka se ka yakubaya waati bɛɛ lajɛlen na. N bɛ danse kɛ aw ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV jabaranin kan an b'a fɔ ko aw sɔgɔlen to an na kunnafoniya ko nasiraw fɛ ko aw tɛ na fɔ aw jigi kɔ aw k'an bɛn wasalam.